Ambalmaw marsikalo kile saba samba fila ani mugan ani fila jɛkulu min be n'a be wele ko IBI Group ni a ɲɛma dɔ ye Ibrahima Jawara ye ale ye wulikajɔ ni cɛsiriw kɛ ka taa I ɲɛda baara dɔw kan baara minnu bilalen bɛ sen kan n'a bɛna kɛ sababu ye ka se ka jiko yɛrɛ lanɔgɔya an ka jamana faba kɔnɔ a jɛkulu baaraw la a yirala k'a fɔ Somapep o ɲɛma n'o ye Mr Bakari Kulibali ye ale kɔni tun bɛ a kɛnɛ kan wulikajɔ ni cɛsiriw IBI Group ka baaraw a bɛ jamana wɔɔrɔ ɲɔnbɔɲɔnko la farafinna kɔnɔ wulikajɔ ni cɛsiri minnu kɛra hakilina ni laɲiniw na jɛkuluba min bɛ diɲɛ kɔnɔ n'olu ka baara bɛɛlen don dɛmɛ ani ɲɛtaa ma ka ɲɛsin a silamɛ jamanaw ma olu ka wulikajɔ ni cɛsiri o fana sen bɛ nin baaraw la jibodoba dɔ bɛna bila sen kan lasa jibodo min yɛrɛ hakɛ bɛ taa tali kɛ fo ji litiri miliyɔn 5 ɲɔnbɔɲɔnko la misirakaw fana fɛ yen a ɲɔgɔnna dɔ bɛna bila sen kan o bɛna taa jɔ litiri miliyɔn 4 ɲɔnbɔɲɔnko la min ye litiri 500 ɲɔnbɔɲɔnko o dɔ bɛna bila sen kan Pɔnze marabolo kɔnɔna la ni wulikajɔ ni cɛsiriw n'i y'u ta k'u lajɛ a hakilinaw o bilala minɛ min kɔnɔ o de ye ɲɛta o ka se ka sabati ani jiko koɲɛw ka se ka sabati an ka jamana kɔnɔ jɛkulu min bɛ ka ko in labɛn wulikajɔ ni cɛsiriw senfɛ a yirala k'a fɔ u ka baaraw tacogoya ka ɲi kosɛbɛ wa jigifa dara kan k'a yira k'a fɔ u ka wulikajɔ ni cɛsiriw na kɛ sababu ye ka se ka jamana yɛrɛ jiko ka nɔgɔyaba don o koɲɛw la balimaw an ka finitigilakaw ni o ye faamaw ye ka sanga ni majugu ale ni maa kakana gɛlɛnw maa minnu bɛ ka diinɛ ta k'a kɛ gulokiba ye u bugo a duguma ka to ka dantɛmɛ wale ta ka ɲɛsin maaw ma u ka wulikajɔ a kɛra sababu ye an ka finitigilakaw ani u ɲamina ɲɔgɔn na Mondoro ale ni Douanzan cɛ ni ye baara ninnu ta k'a lajɛ kɛra sababu ye gɛlɛya caman sera an ka finitigilakaw ma ka sababu kɛ maa caman bɛ yen minnu ni tora a la nka maa murutilen caman fana bɛ yen olu fana ni tora a la min ye maramafɛnw ye finitigilakaw ta a yirala k'a fɔ o dɔw fana bɛ yen minnu tiɲɛna dɔw fana bɛ yen maa murutilen dɔw olu sera ka o bolo da o kan finitigilakaw ka ɲɛmaw u ye wulikajɔ ni cɛsiri kɛ min ye pankuru ye k'olu wuli joona joona pankuru minnu taara fɛsɛfɛsɛli baaraw la ka tugu maajugu nɔfɛ ka sabu kɛ baara in kɛra Mali ale ni Burkina bɛ dancɛbɔ yɔrɔ min na dugu min bɛ wele ko Mondoro n'i ye baara ninnu ta k'a lajɛ an b'a jigiya k'a fɔ fɛsɛfɛsɛli baaraw na kɛ sababu ye finitigilakaw bolo na da maa caman kan maa ŋaniya jugu ninnu na finitigilaka minnu bɛ yen ni olu fatura jamanaden bɛɛ lajɛlen ka tasibila kɛ ka ɲɛsiw ma ka tila ka ɲini Ala fɛ Ala ka hinɛw la Ala ka yafuw ma k'u dayɔrɔ suma minnu bɛ yen ni olu jogila an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka olu kɛnɛya k'u sigi u yɛrɛ ma an balimaw jɛkulu minnu bɛ tali kɛ maaw la ka u dɛmɛ minnu ye wulikajɔ bila sen kan ka bɔ Senegal jamana kan ka fɔ u bɛ ka tagama u sen na u bɛ na fɔ Mali dugukolo sanfɛ ka na cɛmancɛ fanga ɲɛmaw ka na u fo ka tila ka yirula k'a fɔ farafinna bɛ u kɔ maa minnu bɛ yen ka se ka ninnu lafasa u ka baaraw la olu ye dantigɛli kɛ ka se ka yira malidenw na ni maa ninnu sera Mali kɔnɔ maliden bɛɛ lajɛlen ka bɔ k'u kunbɛn wa ye wulikajɔ ni cɛsiri min kɛ farafinna k'a dɔn k'a fɔ farafinna jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen ye kelen ye sira minnu sɔrɔla nin kow la an k'o fana lamɛn ɲɔgɔn fɛ n bɛna n ka kuma bɛndɛgɛmɔ k'a fɔ bamanankan na walasa Mali cɛ musow bɛɛ lajɛlen ka faamu ka da ka bɛɛ lajɛlen tɛ tubabukan mɛnna ye maa fanba bɛ Mali la minnu tɛ tubabukan mɛn maa minnu filɛ aw ɲɛfɛ yan bi ninnu de ye jɛkulu ye minnu farala ɲɔgɔn kan maa minnu bɛ ka tagama an balima Senegalais minnu y'a laɲini ka tagama ka bɔ Senegal ka na Mali la kilomɛtiri 1000 ani mɛtiri 300 a b'o bɔ ɲɔgɔn bɔ u b'o de tagama u sen na hakilina wɛrɛ foyi t'a la ka se ka malidenw dɛmɛ u ka kɛlɛ la u bɛ ka mun kɛ farafinna kɔnɔ yan malidenw bɛ ka mun kɛ k'olu ɲɛ b'a la u ye mun kɛ u ka jamanaw kɔnɔ an y'o fɛnɛ ye an b'u fo la yanni o denw cɛ u ye ko caman kɛ yanni nin cɛ an y'o bɛɛ rekoni an y'o bɛɛ dɔn ye u ko u t'u bɔ ko u bɛ tagama u sen de la ka se ka na malidenw dɛmɛ u bɛ ka wulikajɔ min kɛ bi ka se ka farafinna bɛɛ lajɛlen bɔ bolo la ka d'a kan olu ka faamuya la Mali filɛ ka taasira min ta bi farafinna bɛɛ de kan ka fara ɲɔgɔn kan ka se ka Mali dɛmɛ walasa Mali ka bɔ nin kɔnɔ n'o kɛra farafinna bɛɛ b'a yɛrɛ sɔrɔ u ko u bɛ maliyɛndenw fɛ ka d'a kan CEDEAO jamanaw faralen ɲɔgɔn kan u ye sariya jugu mun ta Mali contre la ka se ka Mali bali ko caman na u ko u b'o contre la u tɛ jɛn n'a ye u bɛ malidenw dɛmɛ CEDEAO filɛ ka nin min kɛ nin ye
ko kɛta tɛ tuma min na malidenw mago bɛ u ka dɛmɛ la tuma min na malidenw mago bɛ u ka se ka farafinnaku bolo di ɲɔgɔn ma ka bɔ dingɛ in kɔnɔ o kuma de bɛnna CEDEAO jamana ɲɛmɔgɔw ma jamana ɲɛmɔgɔw fɛ ka se ka malidenw ɲangi cogo la u bɛ jɛkulu min yɛrɛ la ni o jɛkulu sariya kisɛ foyi tɛ a ɲɛfɔ u ko u tɛ jɛ n'o ye o hukumu kɔnɔ u bɛ fara malidenw kan u b'u tagama ka na malidenw dɛmɛ depuis kunu fɔ bi Mali ye jamana ye jamana min ye dunan jatigiya jamana ye an ye jatigi ɲumanw de depuis kunu fɔ bi hali bi ni an ka sojɔ cogo kɔrɔw lajɛ yan i bɛ bulon sɔrɔ ka dunan jatigiya so sɔrɔ an ka duw kɔnɔ o Mali tabiya kɔrɔ ye kuma tɛ an kɛrɛfɛ jamana dɔw maaw k'a laɲini k'u bɛ tagama u senna ka na fara malidenw kan k'u dɛmɛ maliyɛn bɛɛ lajɛlen kan k'a cɛsiri ka fara ɲɔgɔn kan ka se ka olu maa ninnu kunbɛn bonya kɔnɔ ani karama kɔnɔ hakili la ninnu de ye kuma bakuruba ye minnu kalifara ma syndicalistes jɛkulu aw bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan écoledenw n'u bɛ na village min na u k'a dɔn ko honnêtement il faut obligatoirement que bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan an ka ninnu kunbɛn cogo la u tɛ ɲinɛ min kɔ u k'a dɔn k'u ye ko in daminɛ ni Cheikh Anta Diop ye an fana bɛ misaliya ta ni Cheikh Anta Diop ye parce que c'est l'intellectuel qui a fait valoriser la couleur noire a ye mun fɔ Égypte malien africain quoi mɔgɔ ma se k'o kɛ donc ka tila k'a kɛ pour la lutte panafricaine ya jɛkulu tɛ Mali la min m'a kɛlɛ kɛ pratiquement mais dɔw bɛ yen minnu kan ka fɔ ni yɔrɔ la n'o ye Yɛrɛwolo debout sur les remparts faut les saluer o ka représentant fana bɛ yan parce que bɛɛ b'a dɔn parti wɛrɛ kun y'a kɛ mɔgɔ wɛrɛ kun y'a kɛ individuellement et tout le monde sait aujourd'hui que cette lutte là c'est ce qu'il vaut pour qu'an ka libérer parce que ceux qui veulent se passer pour nos maîtres an yɛrɛ y'a dɔn ja olu fana maître b'u bolo donc vraiment donc nin bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ninnu nana de k'u bɛ na an ka maliyɛn denya y'an kan bɛɛ k'u kunbɛn mɔgɔ ma weleli lamɛn i k'a dɔn nin ye weleli kan de ko nin y'a conférence de presse fɔlɔ ye minnu y'a daminɛ u bɛɛ olu de b'a laban u ka ko de don a ka lakodɔw ye mais jagoya dɔ jamanadenw bɔra jɛkulu dɔ de fɛ o jɛkulu bɛɛ bi a welelen bɛ min y'a mɛn ka na min m'a mɛn ka na u kana Bokum jalaki u kana X jalaki u kana Jabio jalaki c'est que an bɛɛ de farala ɲɔgɔn kan bi k'a fɔ k'an ka kunbɛliba de kɛ ninnu ye et se préparer n'u nana kati de toutes les façons maintenant certainement maintenant commission nationale sigira c'est sûr que chaque fois information bɛ na di mɔgɔ ma de façon régulière donc n'u bɛ se yan don min na point focal ani mɔgɔ minnu ma se ka na minnu bɛ na bus la comme l'a dit Jabio an bɛɛ ka taa an ka fara ɲɔgɔn kan an ka ninnu kunbɛn ko ɲuman na hakɛto b'a la o de tun ye kuma ye merci beaucoup. ko nin ko in an b'a fɔ nin tɛ mɔgɔ kelen ka ko ye nin ye maliden bɛɛ ka ko ye nin ye farafinna ka ko ye sabula an yɛrɛ b'o de fɔ ninnu bɛ ka fɛn min laɲini Mali tun ye laɲini o sabula Mali ni Sénégal ni mɔgɔ dɔw ka ko yɛrɛ tɛ n b'a fɔ comme tɔgɔfɔ ko tɛ Mali ni Sénégal kun farala ɲɔgɔn kan a ye jamana kelen waati dɔ la mais sababu dɔw nana u farala ni u farala hali bi anw bɛ ɲɔgɔn bolo sabula jeunesse y'a yira bi ko Mali bɛ kɛlɛ mun na Mali bɛ farafinna ka kɛlɛ de la wa maliyɛn k'a dɔn ko kɛlɛ min bɛ ka kɛ Mali kɔnɔ farafinna kɛlɛ don sabula Mali défi dɔ de bɛ Mali bolo pour que Mali ka farafinna bɔ jɔnya kɔnɔ o défi de bɛ an maliyɛnw bolo Mali de bɛ ka na farafinna bɔ jɔnya kɔnɔ sabula wɔlɔfɔw b'u yɛrɛ an t'a fɔ wɔlɔfɔ africains b'u k'o yira anw yɛrɛ la sabula fan bɛɛ y'a yira o kɔni an bɛ maliyɛn bɛɛ wele hali bi da in yɛlɛlen don bɛɛ ye k'a fɔ an minnu bɛ ka kuma ko anw dɔrɔn don a bɛ tan nɔ da yɛlɛlen don maliyɛn bɛɛ ye fɛn ye maliyɛn bɛɛ de tɛ sabula ko u m'a fɔ k'u bɛ na anw kama dɛ k'u bɛ na maliyɛnw de kama wa maliyɛn de kan ka yira ko nin ye Mali ko ye nin ye anw ta ye wa nin ko in Mali dɔnnen don maliyɛn dɔnnen ni jatigiya de ye o jatigiya kelen an b'o de yira ninnu na kabi Diboli a bɛ yira ninnu na kabi Diboli ko k'a yira ko jamana in u bɛ ka na fɛn min na maliyɛnw yɛrɛ sigilen k'u kɔnɔ n'a ye a ma bari an na wa an b'u fo ne bɛ bɔ kuma na yan. Mali ye jamana min ye donc an b'a ɲini ka i ka bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ k'i fara ɲɔgɔn kan ka kɛ hakilila kelen pe ka ninnu kunbɛn ka d'a kan ninnu hakilila mɛn na ko de ko Mali ale de bɛna farafinna bɔ nɔgɔ la ale bɛna farafinna bɔ jɔnya juru la o hukumu kɔnɔna na an b'a ɲini bɛɛ fɛ fɛn o fɛn b'u bolo ka ninnu dɛmɛ u kana kɔngɔ u kana minɔgɔ fɛrɛ foyi kana na m'u minɛ fo k'u se faaba kɔnɔ yan an b'o ɲini fɛ ka d'a kan Mali dɔnnen don n'o de ye kulukɔrɔkaw an b'a ɲini olu fana fɛ ninnu bɛ tɛmɛ u kan yɔrɔ min na o kelen u k'o kɛ kulu o kulu bɛ yan ni kuluw ka ca olu maa o maa b'o kulu ninnu kɔnɔ an b'a ɲini u bɛɛ fɛ u ka ninnu kunbɛn u k'a médiatiser ka d'a kan nin fɛn in n m'a fɔ k'a ɲɔgɔnna ma deli ka kɛ nka ɲɔgɔnna ka dɔgɔ donc o ye min ye an maliyɛn denw an kan ka fara ɲɔgɔn kan nin na association entité a bɛɛ welelen don nin kɛnɛ in kan min b'a to an ka fara ɲɔgɔn kan an ka se ka Mali farafinna ka se k'a ka yɛrɛma hɔrɔnya d'a ma ka d'a kan an ka président kɔrɔ b'a fɔ n'o ye Modibo Keyita ye ale ko n'i bɛ fɛ ko ka jamana o jamana ko k'a ka yɛrɛma hɔrɔnya d'a ma
fo n'i bɛ fɛ jamana o jamana ko k'a to a ka k'a yɛrɛ ye ko fɛnba saba bɛ yen fo o ka k'a bolo o ye mun ye ne an b'a fɔ nansarakan na ka sɔrɔ k'a fɔ bamanankan na o ye ko indépendance économique indépendance politique ani indépendance linguistique ni saba ni dɔ y'i jɛ nin na da la k'a fɔ i ka yɛrɛmahɔrɔnya ma taa 100%. Mali bɛ kɛlɛ min na bi o ye indépendance politique de ye fɔlɔ an y'o de daminɛ africain bɛɛ y'a ye k'a fɔ ko Mali bɛ fɛ k'a ka yɛrɛmahɔrɔnya ta a ka fɛɛrɛw kɔnɔna na fɛɛrɛ minnu min bɛ se k'a to a k'a ka jamana mara ni maliyɛndenw yɛrɛ ka taabolo ye ni farafinadenw ka taabolo ye Mali b'o min ka farafinadenw ko k'u bɛ tugu Mali kɔ o hukumu de kɔnɔ k'u bɛ tugu Mali kɔ o sira de fɛ o de la ninnu wulila bi k'u bɛ bɔ u bɔr'u fa jamana na u y'u ka baaraw bila u y'u ka fɛn bɛɛ bila k'u bɛ tagama u sen de la se b'u ye wo ye dɔw bɛ se ka avion ta ka na Mali la pankuru bɛ se ka ta ka na Mali la dɔw bɛ se ka don an ka mobili kɔnɔ ka na Mali la mais u k'o dɔrɔn ko u bɛna se tagama de u sen n'a yɛrɛ ka yirali kɛ maliyɛndenw na k'a fɔ olu na an do bi u n'an do sini donc an b'a ɲini maliyɛn bɛɛ lajɛlen fɛ an ka fara ɲɔgɔn kan an ka ɲɛsin ninnu ma an k'u dɛmɛ cogoya bɛɛ lajɛlen na ka d'a kan ninnu dɛmɛ de ka kan. ko n'aw mana dɔnkibaaru kuma sera n'aw mana ko n'aw mana tiɲɛ di kunun dɔ don n'aw mana. An lamɛnbaaw an ka jamana faaba kɔnɔ min ye maaw ye minnu ka baara bɛɛlen don dibisuko feere ma olu kɔni tun ye dɔgɔkun damadamani baara dɔw bila sen kan jamana faaba kɔnɔ a wulikajɔ ni a cɛsiriw la maa minnu bɛ yen ni olu ye dibi feere kɛ a waleyaw kɛra sababu ye ka se ka u lakodɔn wa u jɔyɔrɔ ka se ka dɔn jamana kɔnɔ an ka jamana kɔnɔ nin dɔgɔkun in na min ye jɔnjɔn ye o taara ka di maa dɔ fana ma o cɛ la maa minnu ye wulikajɔ ni cɛsiriba kɛ sira minnu sɔrɔla u kɔɲɔw la an ka jango lamɛn ɲɔgɔn fɛ. Festival dibi an kɔni an y'a ɲuman kɛ a ɲuman tɛmɛna an bɛ Ala fo ka Ala barikada yan'a ka se an kɔni an kun jɔrɔla Ala y'a ɲuman se ka ɲuman tɛmɛ an kɛnɛma ɲɛna Festival dibi ye baara ye a ma nɔgɔn vraiment ne yɛrɛ kɔni bɛ fɛn fɛn bɛ taa baara kɛ kɛnɛ kan n'o ye restaurateurs ni dibitiers ye vraiment u bɛɛ ni foli ka kan dibitigiw ni restaurateurs a bɛɛ banabagatɔ de nin waati la kabi Festival dibi bana bɛɛ dalen de don baara nɔgɔman tɛ bɛɛ sɛgɛnna tiɲɛ ye Aminata Bokum kɔni ye ale ta ye a ka Festival dibi ye mais anw de bɛ taa kɛnɛ kan anw de b'a baara kɛ anw de b'a sɛgɛn kɛ n'i y'a ye an fɛnɛ bɛ taa kɛnɛ kan an bɛ taa ka taa dɔnni de ɲini mais tiɲɛ yɛrɛ la sɛgɛn b'a la vraiment sɛgɛn b'a la kosɛbɛ an bɛ Ala fo ka Ala barikada Ala min sera k'a kɛ k'a tɛmɛ k'a sɔrɔ fɛn ma mɔgɔ si sɔrɔ a kɛnɛ kan an bɛ Ala fo la mun ye Festival dibi a sogoko cogoya ye donc alhamdulillah ne kɔni bɛ baarakɛla bɛɛ lajɛlen fo ne yɛrɛ kɔni kelen ka kɔlɔsili la ɲinan ta in a ɲɔgɔnna ma kɛ fɔlɔ dibi cɛ fara restaurateur bɛɛ lajɛlen kan baara minnu kɛra ɲinan et puis n bɛ profiter nin yɔrɔ la n bɛ Ami Bokum ne b'a ba de fo n'o y'a ka musokɔrɔba ye parce que festival bɛ kɛ waati min o y'a sɔrɔ musokɔrɔba bɛ magan de i y'a faamuya festival bɛ sen na musokɔrɔba bɛ ka dugawu kɛ pour que festival ɲuman bɛ kɛ cogo min na ka tɛmɛ k'a sɔrɔ basi ma mɔgɔ sɔrɔ Ala dun y'a kɛ a kɛra o cogoya kelen in na quoi voilà donc ne bɛ musokɔrɔba de fo nin yɔrɔ la vraiment k'a barikada festival dibi kɛnɛ kan baara mun kɛra yan a bɛɛ kɛra baara ɲumanw de ye alhamdulillah mais fɛn kɛra cogo o cogo tiɲɛni bɛ kɛ yɔrɔ la dafalenya o ye Ala de ta ye donc n bɛ profiter nin yɔrɔ la ka sura yɛrɛ fo parce que ale n'anw de bɛ ɲɔgɔn ka kɔnɔna na donc ni fɛn bɛ yen a bɛ fɔ ale de ye i y'a faamu donc courant ko problème nana vraiment o kɔni o y'an sɛgɛn kosɛbɛ a daminɛ kɛlen kɔni a dugusɛjɛ filanan sura wulila k'a jɔ a se ye min ye a y'o k'a ko la o kɔni solution sɔrɔla o la donc a filanan kɛra min ye o ye yɔrɔ furani ko ye i y'a faamu yɔrɔ kun furani ko tun bɛ ka gɛlɛya fo ka taa don wulafɛla la an ka baara kɔnɔna na quoi donc o bɛɛ tun b'a la. Ala sɔnna u ye anw sugandi 7e édition in na ka kɛ Festi dibi membre de jury ye membre de jury kɔrɔ tɛ ko e de bɛ a dɔn ka tɛmɛ bɛɛ kan membre de jury kɔrɔ tɛ ko e de bɛ se ka tɛmɛ bɛɛ kan mais ko bɛɛ n'a tɛmɛ sira don u ye an mɔgɔ 6 sugandi kɛnɛ in kan ka se ka munumunu mɔgɔ ninnu ni ɲɔgɔn cɛ ka mɔgɔ ninnu ka baaraw jateminɛ baara ninnu kɛra cogoya min critère dɔw de dira an ma an ka baara kɛ n'o ye donc an ye baara in kɛ o cogoya la yanni n ka n da don o critères la n bɛ kuma ni n bɛ n ka jama fo n'o ye dibitiers ye précisément n bɛ restaurateurs ni dibitiers bɛɛ fo mais comme ne yɛrɛ ye dibitier ye n bɛ dibitigiw fo kɛrɛnkɛrɛnnenya na donc an bɛ jɛkulu de la
n'i ye dibitigiw ye ka nin kɛnɛ ɲɛnamaya a bɔra jɛkulu dɔ de la ni o ye association nationale des transformateurs bétail viande du Mali donc o bɛ Mali fan bɛɛ ala sɔnna bi an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn kalama de Kaye à Kidal donc o hukumu kɔnɔ olu de ne sugandi ka ne bila nin ko in ɲɛmɔgɔya la donc n bɛ ala fo ka barikada ka ɲɛmɔgɔw fo nin kɛnɛ in kan donc o critère minnu dira ma n'an ye baara kɛ n'olu ye a critère kunbaba ye min ye o ye sanuya ye parce que mɔgɔ an bɛ dumuni de feere n'i ko ko kɛnɛya i ko ko sanuya dumuni ye fɛn ye n'a donna kɔnɔbara la o y'a donnen de donc o kɔnɔbara dun tɛ ko f'i ka fɛn de sanuya ka don kɔnɔbara kɔnɔ pour que i ka se ka kɛnɛya sɔrɔ donc an ka critère fɔlɔ o ye kɛnɛya ye ala y'an dɛmɛ an ye an munumunu an ye min ye o kɔnɔ an ye olu noté donc côté restauration a tɔgɔ fila ka bɔ kɔnɔ hygiène mana bɔ yen n'o ye jɛya ye an bɛ exposition jateminɛ dumuni feere yɔrɔ kan ka kɛ yɔrɔ ye yɔrɔ organisé i ka dumuni kan ka kɛ fɛn minɛ sanumanw kɔnɔ a bila cogo ka ɲɛ ka se k'a yira i ka clients na u mana ye u bɛ content donc o y'a critère dɔ ye a critère laban o ye feere kɔnɔna ye donc i bɛ feere kɛ cogoya min bɛnkan dɔ de dira anw ma feere in kɔnɔ est-ce que i y'o respecté donc o ye critère sabanan ye ni n bɔra ka nin critère minnu fɔ o bɛ dibitigiw ni restaurateurs bɛ concerné n bɛ na ni dibitigiw ka côté ye dɔɔni dibitigiw ka côté o ye fɛn ye a fɔlɔ n bɔra sanuya kɔfɛ o ye dibi jeni cogo ɲuman ye parce que n'i y'a ye mɔgɔ bɛ na k'i ka dibi apprécier o ye i y'a jeni k'a cɛ ɲɛ k'a bila ɲɛkɔrɔ donc n'a y'a ye hali n'i ma fɛn fɔ a ye a bɛ gɛrɛ a la donc o ye a présentation ye o ye dibi jeni cogo ye donc dibi mana jeni ka tila k'a goûter dibi goût i bɛ dibi 100 sigi mais ni dibi dɔ n'a y'a goûter a b'a dɔn k'a fɔ ko min ye min ye donc o fɛnɛ o dɔnbagaw de tun b'an cɛla minnu ye o baara fɛnɛ kɛ a tɛna fɔ k'a fɔ k'olu de b'a dɔn ka tɛmɛ bɛɛ kan dɛ mais ko min don diyagoya fo dɔ de ka choisi k'a bila a la donc o de kama don an ye baara kɛ ten fo ka na an tila donc an ma gɛlɛya foyi sɔrɔ a la an sera mɔgɔ mɔgɔ ma an ka participants ninnu ma u bɛɛ ye an accueilli u y'a faamu k'a fɔ vraiment an bɛ baara min na a bɛ ka kɛ an ni olu bɛɛ de ye donc an y'a kɛ o cogoya la an ye mɔgɔ damadɔw sugandi a fɔra ko an ka dibitigiw an ka mɔgɔ kelen choisi o la n'o bɛna jɔnjɔn kunbaba ta donc filanan o bɛ kɛ mɔgɔ ye n'o ye révélation ye parce que ko o ko ni révélation t'a la ɲɛtaga t'a la donc an mago bɛ an ka kow kɔnɔ mɔgɔw ka ko ninnu ye k'a nɛgɛ minɛ ka na a kɔnɔ donc o meilleure révélation o ye fɛn ye min bɛ se ka an ka baara ninnu lataga ɲɛ donc ko ka o jɔnjɔn filanan di o mɔgɔ tɔgɔ fɛnɛ ma donc restauration fɛnɛ kɛra o cogoya la meilleur restaurateur o bɛ jɔnjɔn kunbaba ta donc meilleure révélation restaurateur fɛnɛ bɛ kɛ o filanan ye o nin de sera ka kɛ an ka baaraw ye kunbabaw ye ka d'aw ma. arajo ɲɛtaga ye o n'aw ma na ko n'aw ma na ɲɛta jama ko don n'aw ma na. an lamɛnbaaw maa minnu bɛ yen ni olu bɛ degu kɔnɔ an bɛ se k'a fɔ maa lujuratɔw olu ka kalo sigi u y'a ɲɛnamaya an ka jamana yɛrɛ kɔnɔ dɔgɔkun in kɔnɔna la a wulikajɔ ni cɛsiriw tun bɛ tali kɛ min na o tɛ dɔwɛrɛ ye olu ka adamadenya yɛrɛ taacogo u bɛ se ka ɲɛtaa sɔrɔ cogoya min na n'u ka baarakow la wulikajɔ ni cɛsiriw kɛra an fɛ an ye seereya dɔw sɔrɔ u ka koɲɛw la an ka jango fana lamɛn ɲɔgɔn fɛ. donc lajɛ kun tɛ dɔwɛrɛ ye ka edi bureau falen parce que aw bɛɛ b'a kalama Mukutaba ala ka hinɛ a la donc ani Jakite ani monsieur Dambele olu ka fatuli kɔfɛ donc an tun ye remembrement kɛ ka san 1 ɲɔgɔn kɛ a yera k'a fɔ ko gɛlɛya dɔɔni bɛ ka don baara taabolo la il faut que bureau ka falen mɔgɔw ka na u b'a fɛ mɔgɔ min ka edi mara u k'u ka danaya da o silamɔgɔw kan donc lajɛ kun y'o de donc lajɛ daminɛna cogoya min na fɔlɔ an b'a ɲɛfɔ aw ye edi ka représentant bɛ commune fɛn fɛn la n'o ye an ka association membre bɛ commune fɛn fɛn la ka daminɛ commune 1 fo ka se commune 6 ma an ye o membre mɔgɔ 2 olu de kɛra délégués ye ka bɔ communes na olu nana lajɛ la lajɛ daminɛna edi kɔnɔna la ka d'a kan wa candidat kelen de tun bɛ yen minnu kan bɔ edi président nɔfɛ donc ni n ko candidat kelen edi kɔnɔna la a yera k'a fɔ ko il faut que mɔgɔ ka kɛ candidat ye mɔgɔ min bɛ yen ni sariya taabolo la ni sariya b'a yamaruya ka kɛ candidat ye donc sariya ko de don an bɛ baara kɛ ni sariya ko de don mɔgɔ ko tɛ donc n'i ye sariya ta k'a lajɛ mɔgɔ min bɛ edi bureau kɔnɔ yama
ani edi mamuru do donc sariya b'a fɔ ko tigilamɔgɔ de bɛ se k'i kanbɔ edi président nɔfɛ donc n bɛ fɛ k'o farafansiya d'a ma a k'a faamu a k'a dɔn ko sariya ko de don donc o sariya nasira fɛ sisan danaya lakurakurayala ka da Amala Kulibali kan ale de ka kɛ edi président ye fo merci ka daminɛ ɲinan san na fo ka se 2026 ma edi mandat ye san 4 de don san 4 o san 4 élection bɛ kɛ edi la o danaya kura min dira ale kan o bɛ to sen na fo ka se san 2026 ma donc o mandat de b'ale bolo donc n'o tɛmɛna élection kura wɛrɛ bɛ kɛ donc hukumu kɔnɔna la FEMA ani an ka association dɔ bɛ ko Araoul Foloro o association ɲɛmɔgɔ o de tun bɛ ka élection in ka a superviser a kɛra FEMA yɛrɛ ka yamaruya kɔnɔna la donc bakurubaya la nin de kɛra lajɛ in kun ye. Ne bɛ secrétaire ye min fɔ a ye kuma bakuruba fɔ aw ye mais an bɛ min fɔ komi aw yɛrɛ b'a dɔn edi fana kɔnɔ depuis anw ka dɔgɔ an bɛ yan nɔ n bɛ kuma sɛmɛ an ka doyenw na Biriyan ni Absetuli edi kɔnɔ toujours an bɛ bɛn ko la o de edi force ye donc o hokumu kɔnɔ ne kelen tɛ équipe la mun dalen bɛ n kan Atuma Jigini madame Jigini Atuma Gakou ale b'a la muna babi hakili la aw la caman kan k'ale fana dɔn ale ye edi mɔgɔkɔrɔba dɔ fana ye wa ni Biriyan yɛrɛ fana bɛ équipe la Sinabu Gise fana bɛ équipe la donc pratiquement c'est comme an fɛn tun bɛ ka baara kɛ a kɛra reconduction ye bon an kɔni bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo aw ka confiance la aw ye confiance min di an kan bon an b'a ɲini Ala fana fɛ Ala k'a ta fanga di an na aw bɛɛ lajɛlen ma bon ɲɛmɔgɔ fana ye fɛn min ye n'i m'a mɛn ko ɲɛmɔgɔ ɲuman o ye kɔmɔgɔ ɲuman fana ye dɛ a y'an bilasira dɛ parce que adamaden mɔgɔ kelen hakili kelen mɔgɔ fila hakili fila hakilina bɛ fɛn fɛn na k'a fɔ ko an b'a fɛ tɔn ka taa nin bolo de kan aw kana hésiter parce que n kɔni b'a dɔn caman bɛ yan nɔ olu tuma bɛɛ u bɛ weleliw kɛ an n'u ye ɲɔgɔn ye bon président an b'a fɛ nin ko de ka kɛ tan président nin fɛn gɛlɛya de bɛ lujuratɔw kan donc vraiment proposition bɛɛ n'a ye fɛn fɛn kɛ an pɛrɛnnen don k'a bɛɛ lamɛn an se ye min fana ye n'Ala jɛna n'a ye an b'o kɛ lujuratɔw ka dɛmɛ hukumu kɔnɔna la donc o la ne tun b'a fɛ ka o kuma de da aw kan maintenant n hakili taara fɛn kelen na mɔgɔ kelen dɔ fana donna an na aw b'ale dɔn mais ale bɛ projet baara la n'a bɛ fɔ ale ma ko Alimami Magasuba ale bɛ baara kɛ edi kɔnɔ yan an y'a fana ta ka n'a fara an kan parce que surtout que projet an mago b'o olu la mun tɛ baara la olu dɛmɛ bon mun fana ye diplôme sɔrɔ n'u ma baara sɔrɔ fɔlɔ ka solution ɲini olu la reconversion bɛ se ka k'olu cogo min olu ka ko wɛrɛ kɛ quoi bon o de hokumu kɔnɔ ale fana farala équipe kan mais a fana jɛna mais a y'a ka contrainte kelen fɔ an ɲɛna parce que a bɛ projet baara la mais comme an bɛɛ bɛ cogo min na an bɛɛ bɛ dɔ kɛ mais o man ka maa si bali lujuratɔw ka kungo la k'i tɛ ye o la donc a kɛnɛ y'a ka feu vert di an ma k'a pɛrɛnlen don k'an dɛmɛ ne ta ye foli de aw ni ce vraiment yarabi Ala ka tɔn jidi halibi Ala ka tɔn taa ɲɛ an ka laɲini ye min ye n'o ye baarako ye n'o ye financement ko ye yarabi Ala ka nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen. Ne tɔgɔ Burama Traoré n bɛ wele ko Biriyan. E jɔyɔrɔ ye mun ye edi kɔnɔna na? Bon ne jɔyɔrɔ ye moi je suis le secrétaire permanent. C'est-à-dire ni lasigilen don edi problème misɛnnin yɛrɛ bɛɛ kama c'est-à-dire ni nana sisan i bɛ fɔlɔ ne la hali n'i bɛ don i bɛ fɔlɔ ne la ni i bɛ fɔlɔ ne de bɛ fɔlɔ k'i lamɛn n'i lamɛn kan k'i orienter cogo min na n b'i orienter o cogo la soit n b'i orienter président ou bien n b'i orienter secrétaire ou bien ne yɛrɛ bɛ se ka min ɲɛnabɔ n yɛrɛ b'o ɲɛnabɔ quoi kalo o kalo chaque dernier samedi du mois o y'an ka réunion statutaire ye quoi réunion statutaire don chaque mois i ni nali donna nali tɛ i ma wajibi ye don bɛɛ dɛ mais bi don kelen kɔni bɛɛ wajibiyalen n'o ye chaque dernier samedi du mois ye n'aw nan'o la fana réunion min bɛ kɛ an filɛ nin ye hali sisan an bɛna programme dɔ de di an bɛ baara kɛ ni dernier samedi sera mɔgɔw bɛ na an ye baara kɛ cogo min na an b'a ɲɛfɔ an danna yɔrɔ min na an b'o fɔ an sera ka min ni min kɛ an b'o fɔ an ma se ka min kɛ an b'o fɔ an ma se ka kɛ kun jumɛn na an b'o fana fɔ réunion yɛrɛ bɛ kɛ ten o de kan quoi. Mais aw ka nin mɔgɔ Mali bɛɛ de don wa ou bien Bamakɔ dɔrɔn de don? Non Mali bɛɛ don edi bɛ fan bɛɛ. Bon an ka objectif ye ka nujurabatɔw bɔ kɛrɛfɛdɛn na bɛɛ ka se ka dɔ k'i yɛrɛ ye bɛɛ ka s'i yɛrɛ kɔrɔ tɔw bɛ s'u yɛrɛ kɔrɔ cogo min nujurabatɔw fana ka s'u yɛrɛ kɔrɔ u kana taa delili kɛ u ka baara kɛ u ka balo u yɛrɛ wɔsi la o de y'an ka objectif ye mɔgɔ 14 de b'a kɔnɔ. A ye baarakɛla caman bi yan
barakɛla caman bɛ yan secrétaire au développement état yɛrɛ min détaché ko o bila an kɛrɛfɛ o bɛ yan ne yɛrɛ bɛ yan mɔgɔ wɛrɛw bɛ yan bon ne bɛ min fɔ nujurabatɔ ye fo nujurabatɔ bɛɛ k'a bila kunna ka fɔ nujurabatɔ a tɛ dɔwɛrɛ dɛ kunkolo dɔrɔn don kɛnɛbatɔ bɛ min kɛ nujurabatɔ b'a kɛ o ye fɔlɔ hakilinaw de ye sisan bɛɛ bɛ se ka ko dɔ k'i yɛrɛ nujurabatɔ dama min bɛ yen bi ni du dulonnen don la bi o ka ca bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan sa an ka don an ka association ninnu na an ka saraka deli ninnu dabila an ka na association na projet bɛ yan fɛn bɛɛ bɛ yan ni anw nana an bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ financement bɛ kɛ hali sisan handicapé joli tɛ kelen filɛ ka fonction publique concours a ka ca a caman de don mais n'i bɛ don i bɛ don sira jumɛn bon n'i bɛ don i bɛ na an ka siège la ni carte d'identité photo 2 ani 400 i bɛ inscrit 400 ani carte d'identité photo 2 carte bɛ dilan ka d'i ma donc an bɛ sɔrɔ ka sigi ka ɲɔgɔn lamɛn i donna kun min na n'i y'o ɲɛfɔ an ye n'an bɛ se ka min kɛ an b'o ɲɛfɔ ɲɔgɔn ɲɛna quoi mɔgɔ kalannen caman bɛ yan mɔgɔ kalannen ka ca a ka ca edi kɔnɔ yɛrɛ de parce que ni edi yɛrɛ jateminɛ dɔrɔn emploi intégration des handicapés pour le développement donc mɔgɔ kalannen caman bɛ yan bon minnu kalannen tɛ an b'olu de ta k'u former baara min ka d'u yɛrɛ ye i bɛ fɛ ka baara min kɛ o de formation bɛ k'i kun i formelen ko an bɛ sɔrɔ ka i dɛmɛ ka financement ɲini k'a d'i ma pour que i bɛ installer i yɛrɛ ka compte la mais a ka financement a bɛ sɔrɔ a sɔrɔ cogo la a tɛ sɔrɔ a sɔrɔ cogo la dɛ financement dɛsɛlen don sisan mais jɔn de b'aw ka financement kɛ bon partenaire caman b'an bolo état yɛrɛ y'an ka partenaire fɔlɔ de o ka bɔ ONG bɛ na dɛmɛbaga jɛkulu wɛrɛw bɛ na kumakan laban min kɔni bɛ ne bolo ne b'a ɲini nujurabatɔ bɛɛ fɛ u ka kɛnɛmana deli ninnu ni fɛn ninnu dabila bɛɛ ka na association kɔnɔ an ka jɛ an ka association ni baara ɲɔgɔn fɛ i ni min ka kan i b'a sɔrɔ an balimaw hakililajigila min ye mali crédit feerelaw ye minnu bɛ tali kɛ orange ni maltel la olu kɔni ye dantigɛli kɛ ka sanga ni orange ni maltel o tun ye baarabila min kɛ waati tɛmɛnlenw na a kun kɛra sababu ye ka gɛlɛya dɔ lase u ma u ye min fɔ o siraw la an ka jango lamɛn ne tɔgɔ Dramane Boku ne bɛ orange premier maltel bon tiɲɛ yɛrɛ la n'a kɔni bɔra connexion ta fan na crédit kɔni réseau tɛ perdu crédit bɛ dɛsɛ ka taa crédit kɔni bɛ ci normal la a bɛ taa mais connexion kɔni tiɲɛ yɛrɛ la connexion man ɲi client bɛ sɛgɛn an bɛ crédit san ɲɔgɔn bolo k'a feere a bɛ taa ta minnu bolo an ɲɛ b'a la ko crédit bɛ sen na a bɛ ka crédit bon problème ye mun ye pisi min bɛ bɔ ni réseau ma sɔrɔ pisi kɔni tɛ se ka fɔ orange yɛrɛ pisi f'a ye réseau tɛ ka sɔrɔ sa parce que pisi tɛ ka bɔ ka se ka caya quoi o gɛlɛya de bɛ yen sisan donc pisi de tɛ ka sɔrɔ ka bɔ réseau tɛ ka sɔrɔ quoi an bɛ crédit feere TCL ani Malitel Orange an b'a bɛɛ feere ani pisi crédit kɔni bɛ ka sɔrɔ mais pisi de tɛ ka sɔrɔ an mago bɛ orange pisi la a tɛ ka bɔ sisan n'o tɛ gɛlɛya dɔwɛrɛ kɔni tɛ yen kosɛbɛ connexion tɛ a kɔni gɛlɛyalen don dɔɔnin connexion tɛ an tɛ ka sɔrɔ kosɛbɛ quoi mais an bɛ ka pisi sɔrɔ nɔgɔya la non an tɛ ka sɔrɔ nɔgɔya la dɛ voilà tile filɛ nin na crédit fana a gɛlɛyara dɔɔnin a gɛlɛya tile filɛ nin na ko gɛlɛya bɛ yen o kosɔn a gɛlɛya dɔrɔn an kɔni t'a dɔn bamanankan yɛrɛ ka gɛlɛya ma dɛ mais welewelekan min bɛ yen u ka bɛn ko la ka ɲɔgɔn minɛ ka bɛn ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ o welewelekan de bɛ u ka bɛn n'u ma bɛn nafa t'a la o ka bɛn quoi o welewelekan de bɛ ne bolo. Maltel de bɛ ne bolo tiɲɛ na waati la Maltel ta kɔni a tɛ sɔn kosɛbɛ dɔɔnin quoi parce que Maltel kɔni ale ye nege filɛ yɛrɛ yɛrɛ de a tɛ ka sɔn kosɛbɛ quoi a orange bɛ ka sɔn bon e ka foli ye dɔrɔn u fo dɔrɔn donc u ka se ka réseau labila quoi pour que an ka se ka fɛrɛ an ka baaraw bɔ quoi n'a fɔra i ka crédit ta tila ka n'a kɛ i bɛna fɛn min kɛ k'a tɛ se ka seere dɔrɔn a ka gɛlɛn quoi a ka gɛlɛn yɛrɛ yɛrɛ a donc u ka kuma o fɛ yɛrɛ yɛrɛ de koyi u ka kuma o fɛ pour que a bɛ se ka jɔ cogo min na pour que a bɛ se ka an ka kow kɛ lɛsi kɔnɔna la quoi ne t'aw dɔrɔn de ale tɛ feerekɛla mais ne client ye bon n kɔni b'a kalama orange ka connexion a ka teli Maltel ta ye nka crédit ko ta fanfɛla la Maltel bɛ crédit mara ka tɛmɛ orange kan i y'a faamuya appel la Maltel ka appel kundala ka jan ka tɛmɛ orange ta kan bon an kɔni ka laɲini ye min ye baara in kɔnɔna na n'u kɔni sera ka a nɔgɔya an bolo pour que an bɛ se ka fɛngɛ sɔrɔ a kɔnɔ cogo bonya ni karama sɔrɔ a kɔnɔ cogo min na o de y'an ka laɲini ala sago a sago daga min ye ne ka ɲɛsin jamana ɲɛmɔgɔw ma parce que jamana kɔnɔdenw n'i y'a mɛn ko jamana ɲɛmɔgɔ jamana kɔnɔdenw de don an bɛɛ lajɛlen de an bɛ jɛ ka kɛ kelen ye an bɛɛ bɛ kunun kelen kɔnɔ nɔgɔya bɛ se ka na Mali in kɔnɔ cogo min na an ka laɲini de y'o ye parce que Mali ye jamana min ye an bɛɛ b'a dɔn Mali ye fantan jamana de ye bon n'an ye laɲini dɔw fɛngɛ pour que nɔgɔya bɛ se ka kɛ jamanadenw ma cogo min na o kɔni ne yɛrɛ kɔni ka welewelemada ye ka sin jamana ɲɛmɔgɔw ma su ni tile kɔni wulilen don cɛsirilen don an b'a dɔn u bɛ u ka baaraw la mais laɲini min kɔni b'an bolo o kɔni u ka ko nɔgɔya an bolo cogo min na an bɛɛ bɛ se ka lafiya sɔrɔ fantan ni faama an bɛɛ bɛ se ka lafiya sɔrɔ jamana in kɔnɔ cogo min na o kɔni ne ka laɲini ka se jamana ɲɛmɔgɔw ma. An
an lamɛnbaaw jɛkulu min be n'a be wele ko collectif des habitants de Bangoni olu ni yɛrɛwolo debu sigilaran parmaw olu fana ye baro sigi kɛ ka se ka ɲɛfɔli kɛ camancɛ fanga ta cogoya la olu hakilina n'u ka laɲiniw na min ye malidenw ye an ka se ka fara ɲɔgɔn kan ka camancɛ fanga maaw dɛmɛ u ka baaraw la camancɛ fanga ka se ka kɛ hakilisigi ni basigi la wa ka kɛ sababu ye ka se ka malikura jɔ u ye min fɔ seereya ninnu na an ka jango lamɛn i n'a fɔ dugutigi y'a fɔ cogo min aw bisimila an bɛ aw kɔ bi an b'aw kɔ sini parce que an ka dugutigi mana wuli ka taa yɔrɔ yɔrɔ an b'a ɲini ala fɛ anw bɛ tugu a kɔ yɔrɔ in na parce que an ka dugutigi a ye baara caman kɛ a y'i jija dugu in kɔnɔna na an b'a fɔ an b'a kɔ bi ni ala sɔnna an b'a kɔ sini diinɛmɔgɔw b'a kɔ alimamiw n'u ka foli bɛɛ lajɛlen de don an ka misiri ka folikan don k'a lase aw ma an b'a fɔ assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. An bɛ ala fo ka ala waleɲuman dɔn ne kɔni ne ye jeliya ye tɔgɔ ye jeli bura n bɛ jama in bɛɛ lajɛlen bisimila ni danbe kɔnɔna ye fɛn min ye aw natɔ sɔrɔ o kana aw segintɔ sɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Moribo Kamara an ka foli bɛ i ye dugutigiya a bɛnnen tɛ bɛɛ la nka dugutigi bɛ dugutigi la ala yɛrɛ b'a dɔn ko dugutigiya bɛnna olu la bari kabini an ye don ye i y'a yira n na dugu bɛ taa ɲɛ e mago bɛ o de la donc ni e ni jɛɲɔgɔnw taamana ka se yan an b'a fɔ ko alihamudulila an bɛ ala tanu ka ala waleɲuman dɔn n'o tɛmɛna Madamu Keyita Fatumata Jara Dantuma e bɛ fo i ni cɛsiri i yɛrɛ ye mɔgɔ n'i ye diɲɛ ko o ko kɛ i b'a kɛ i yɛrɛ ye faso kanu kirabato don faso kanu alabato don faso kanu walayi alikɛma ɲinini b'a la i bɛ nin baara min na ala ka an ni sara sani n ka bɔ kuma kɔnɔ n bɛ an ka tumuso fo u bɛ kɛnɛ in kɔnɔ u bɛ ka ko in kɛ ko olu yɛrɛ kungo vraiment danbe aw la bari n'i y'a ye ka daga sunɔgɔ aw de don n'o tɛmɛna ne bɛ n da se Bayini ma Bayini Sangare n ka foli bɛ a ye n b'a dɔn kɛnɛ in tɛ politiki kɛnɛ ye Bayini yɛrɛ ye jamana kɔnɔden de ye wa a bɛ taa don min ne n'a bɛ baro kɛ ni sɔrɔsi ninnu ka baro kan o don a ko ni sɔrɔsi ninnu an ka wuli an ka tugu ninnu kɔ ninnu ye hɔrɔn ye ninnu ye mɔgɔ baara kɛ ɲɔgɔn ye o tuma an bɛ jɛ ka dugawu kɛ ala ka segin ka na ni Bayini ɲuman ye. Aw bɛɛ lajɛlen k'aw bisimila ne ye Madamu Keyita Fatumata Jara ye. N ka foli bɛ dugutigi n'a ka jama bɛɛ lajɛlen ye n bɛ an ka autoritew fana fo ko cunna nka u wulila ka na an dɛmɛ an b'u fo u ka ŋaniya ɲumanya la n bɛ presse mɔgɔw fo ka commune 1 mɔgɔw bɛɛ lajɛlen fo cɛ ni muso denmisɛnnin ni maakɔrɔba n bɛ bɛɛ lajɛlen fo a ye n ka welekan lamɛn a diyara n ye maliko de don malikurako de don transition ko fana don transition ye ni soutenir kan nka an kan k'u dɛmɛ ka da kan u nana wagati damadɔni kɔnɔ u ye baara min kɛ bɛɛ y'a ye o kosɔn an nana nin kɛnɛ sigi bi yɛrɛ kɛnɛ tɛ fosi kɛnɛ tɛ an bɛɛ lajɛlen kungo de don kuma wɛrɛ tɛ ne da ka foli kɛ ɲɛweleli kɛ lamɛnni kɛra kɛcogo la n bɛ jama bɛɛ lajɛlen fo. an bɛ foli se dugutigi ma yɛrɛwolo debu su naraba a kumala sela Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan o ye ne de donc yɛrɛwolo tɔgɔ la an bɛna dakuma damadɔ fɔ. O la an bɛ kɛnɛ min kan k'a sɔrɔ ka bɔ dugutigi la a sababu ye Madamu Keyita Fatumata Jara an kɛlen ka nin kibaruya sɔrɔ k'a ye nin hakilina ta k'a fɔ Arazɛli nin ye yɔrɔ de ye yɔrɔ min n'a sigi gɛlɛyara wagati tɛmɛnenw kabi an fitinin an b'a jigi o kɛlɛ la kabi maa t'a dɔn k'a bɛna kɛ duguba ye fo sisan maa minnu ye san 5 san 6 k'a kɔfɛ n'i ko k'u kana bi Arazɛli kɔnɔ u t'u donc o b'a yira k'a fɔ Arazɛli bi a kɛra sigiyɔrɔ ye sigiyɔrɔba de don Bamakɔ kɔnɔ bɛ o la ni maa sera ka sɔrɔ muso la maa min bɛ yen n'o y'a kanu k'a fɔ ko an ka jamana ala ta kɔ a bɛ maa minnu bolo ko ka kɛɲɛ ni u ye miirina min ta ka kɛɲɛ ni u ye kuntilenna min ta ka kɛɲɛ ni u ye hakilina min sɔrɔ ka kɛɲɛ ni u ye jija ani timinadiya min boloda yaasa jamana bɛ se ka lakana cogo min na yaasa Mali bɛ se ka lakana cogo min na k'o kɛ sababu ye ka wele bila Arazɛli bɛɛ ma ko an ka ɲɔgɔn sɔrɔ yan balontan terrainba kan yaasa ka Arazɛlikaw cɛw ani musow dugutigi ani alimamiw olu ka dɛmɛ yira ka taa se o camancɛ fanga tigilamɔgɔ ma n'o kibaruya ye yɛrɛwolo mɔgɔw sɔrɔ
an min'o kɛnɛ kan o ye diyagoya de ye munna parce que don min na yɛrɛwolo bɛ sigi a ma sigi bamakɔ a sigira kulukɔrɔ de kabini nɔgɔmuru kalo tile 19 san 2000 ani san 19 a donni ma a y'a sɔrɔ mɔgɔ min bɛ fanga la o de ye Ibrahim Boubacar Keita ye a yera dɔw tun bɛ fanga la ale nakɔrɔ dɔw y'a somɔgɔ ye dɔw y'a teri ye dɔw y'a jɛɲɔgɔn ye olu u bɛ ka jamana kɛ u sago ye k'a kɛ kɛcogo ye kɛcogo min b'a to ni kunnawolo tɛ sɔrɔ k'a kɛ kɛcogo ye kɛcogo min n'u b'u bolo fila fa faso nafolo la dɔw bɛ yen minnu ye fanga sɔgɔtɔn ye a donni ma olu tun bɛ k'a laɲini yaasa fanga bɛ bin ni fanga binna olu k'u sago olu fana ka na fanga la yɛrɛwolo an denmisɛn dama an faw ka dɔw ɲininen kɔ baw ka dɔw ɲininen kɔ an talen kɔ an sara alimamu na k'an sara dugutigiw la an sɔnna ka wuli ka taa kulukɔrɔ ka tile kelen kɛ hakili jagabɔ la o tile kelen hakili jagabɔ kɔ an nana jateminɛ k'a fɔ ko an bɛ se ka jamana in bɔ bolo la mɛ an bɛ jamana in bɔ bolo la cogo jumɛn o ye fɔ an ka fɛɛrɛ kɛ maa minnu bɛ yen ni an y'u wele k'an dɛmɛbagaw ni kɔkanmɔgɔw don n'u ka dɛmɛ kɛra ka n'u sen na an kan kan n'u ka dɛmɛ kɛra ka na dɛmɛ don an juguw ma n'u ka dɛmɛ kɛra ka na an bali an sago kɛli la n'u ka dɛmɛ kɛra ka na an sen siri k'an bolo siri k'an di juguw ma ni o dɛmɛɲɔgɔnya kɔnɔna na jeli de tun bɛ ka bɔn dugu de tun bɛ ka jeni maliko a kun nege bɔra sira nana adamadenw na jatigɛ nana adamadenw na an k'an ka fɛɛrɛ kɛ min bɛ se ka kɛ sababu ye ka an bɔ jatigɛ kɔnɔ ka na malikaw fara ɲɔgɔn kan u ka se k'u kisi kɛ ka taa yen k'a to faso ani jugu cɛ o donni ma an sera Ibrahim Boubacar Keita ma ka an fɛla fɔ a ye mɛ fo ka taa se ka fanga binni ma an ma se ka bɛn a la an ma se ka ɲɔgɔn faamu ala nana kɛ malikaw wulila ko i bɛ ka fanga bila olu kulu minnu wulila an ye dɛmɛ don yaasa i bɛ ka se ka fanga bila cogo min na min b'a to maa wɛrɛ ka se ka na olu ka se k'u jɔ ni jamana kɔnɔdenw ka hami ye k'u jɔ ni jamana kɔnɔdenw ka tɔɔrɔ ye k'u jɔ ni jamana kɔnɔdenw ka laɲini ye ala ka latigɛ kɔnɔ o kɛra Asimi Koyita a n'a jɛɲɔgɔnw n'o dɔ bɛ tali kɛ Sadio Kamara n'o dɔ bɛ tali kɛ Maliki Jaw n'o dɔ bɛ tali kɛ Ismail Wage n'o dɔ bɛ tali kɛ Modibo Kone tuma u nalen u y'a faamu ko maliyɛnw mɔgɔ bɛ Faransi ka gɛn u y'o sira ta u y'a faamu ko maliyɛnw mɔgɔ bɛ an ka jɛɲɔgɔnya kura sɔrɔ min bɛ tali kɛ an ni Irisiw ka jɛɲɔgɔnya sira la u y'o sira ta u y'a faamu ko maliyɛnw mɔgɔ bɛ lakana la lakana y'u ka haminako belebele ye u y'o sira ta u y'a kanu k'a fɔ ko maliyɛnw mɔgɔ bɛ basigi la u ye basigi sira ta o nɔ kan o camancɛ fanga tigilamɔgɔw u kɛra yɛrɛwolo jɛɲɔgɔn ye ala yɛrɛ ta kɔ o de kama an ye layidu min ta kulukɔrɔ k'a fɔ ni maa ma kɛra an ka jamana ye maraba ye i kɛra cɛ o i kɛra muso o i mana kɛ maa sugu o sigi ye n'i sera k'i jɔ ni laɲini ye e kuma i ni yɛrɛwolo an b'an bolo di ɲɔgɔn ma yaasa kɔrɔla jugu ani kɔkan jugu an bɛ se ka dankari olu la cogo min na ala ta kɔ a yira k'a fɔ bi Irisi jamana an bɛ bolodi ɲɔgɔnmaya kɔnɔna na ala ta kɔ a yira k'a fɔ bi sira dira Faransi ma ala ta kɔ a yira bi k'a fɔ k'an ka kɛlɛcɛw kelen don bi ka ko ta u bolo la u kelen bɛ ka tagama jugu kan min bɛ kɛ sababu ye ka Mali sigi maliyɛnw ala ta kɔ an y'a ɲini an ka transition tigilamɔgɔw fɛ u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ an ka jamana kana bi mɔgɔ tigɛ kɔnɔ minnu b'u yɛrɛ wele k'a fɔ ko politigimɔgɔw ni maaw don maa minnu sɔnna don tɛmɛnenw na an kelen kɔ k'an ka danaya ta ka d'u ma u danaya u taara o feere k'an ka jamana o ni anw ta k'an di farajɛ ma o kɛra sababu ye an tora kisi kɔnɔ ka to kɔnɔnafili kɔnɔ ka to jigiban kɔnɔ o de kama yɛrɛwolo ko an bɛ donni minɛ i ko bi kabi bandaw bɛ yen anw b'a fɔ maa ɲɛna ko transition ka diɲɛ an b'a fɔ maa ɲɛna a ka surunya an ye min fɔ jamana in kalata ti k'a kɔnɔ fo tuma min na n'a yɛrɛ ko jamana kɔnɔden bɛɛ y'a ye ko jamana kɛra anw ta ye
o yasa jamana bi kan ta ye fo ka taa sɔrɔ jamana kɔnɔden bɛɛ sɔnna an kun tɛ sɔn k'an da don jamana ko min na an kun tɛ sɔn k'an kun don jamana ko min na an bɛɛ lajɛlen ka an kun don a la o de kama bi ka bɔ kuma na an bɛ arazeli cɛ a n'a muso ka dugutigi ani alimami fo ka madame Keyita Fatumata Jara fo ale min kɛra sababu ye ka ni jama fara ɲɔgɔn kan o jama in an b'a ɲini Ala fɛ a fara ɲɔgɔn kan Mali ko min na a fara ɲɔgɔn kan Ala ko min na a fara ɲɔgɔn kan jamana ko hami min na Ala de y'a tabaga ye anw kelen kɔ k'an bolo di ɲɔgɔn ma an tuma an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn yɛrɛwolo tɔgɔ la min dɔrɔn da k'o fɔ o de ye ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn. An lamɛnbaaw M5 RFP olu ye jɛkulu ye minnu ye wulikajɔba caman kan ka jamana kɔnɔ ka sanga ni camancɛ fanga tacogoya ye olu fana ye barosigi kɛ u yɛrɛ damaw ni ɲɔgɔn cɛ ka se ka hakili jagabɔ kɛ o hakili jagabɔ in baaraw la u ye dantigɛli kɛ sira minnu sɔrɔla o la an ka jango lamɛn. An bɛ kɛnɛ min kan nin ye conférence de presse tɛ point de presse de don pour que ka communiquer lase Maliens ma M5 RFP o tɔgɔ la k'a jira u la k'a fɔ ko communiqué de don communiqué dun ye ka hakilina di jama ma pour que jama ka position faamuya tɔn yɛrɛ an b'a kɔnɔna na ni hakilinataw min ye nin waati ninnu kɔnɔna na communiqué min de don a communiqué ye an ka communiqué sabanan ye n'o ye comité stratégique communiqué sabanan ye ni san kura kɔnɔna na a sɛbɛnna kalo tile 26 février kalo kɔnɔna na san 2022 M5 RFP comité stratégique ko ka a jira jamanadenw na ko anw ya communiqué min ni gouvernement ni Mali gouvernement n'o y'a ta n'o ye gouvernement ka communiqué 19 la ye ko communiqué min n'a a kalanna ko non seulement anw b'an yɛrɛ ye a kɔnɔna na mais anw yɛrɛ bolo o ye anw hakilinata ye k'a sababuya kɛ Faransi u ka sɔrɔdasiw min n'u b'an ka jamana kɔnɔ n'o ye Barika ni Takuba ye u kɛlen k'u ka décision ta k'a fɔ ko u bɛna u retirer mais an bɛ segin a kan tuguni retrait in ye parce que u dɛsɛra n'i dɛsɛra i bɛ fiɲɛ ɲini fɛn na fɛn min fiɲɛ t'a la donc ko ka kalo 4 ka taa se kalo 6 ma ko u bɛna o temps de ta yan'u ka sɔrɔdasi ninnu bɛ se k'an ka jamana bila cogo min na donc M5 RFP ko gouvernement y'a fɔ ko sans délai u k'u ka minɛn kolonw n'u ka kasaw cɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔna na k'o ye anw hakilinata ye k'o de ye jamanaden bɛɛ lajɛlen hakilinata ye ko k'a fɔ fana ko M5 RFP ko an ka Mali ɲɛmaaw n'o ye Asimi Goyita a n'a ka gouvernement n'o ye Choguel Togola Mega ye ko u bɛ baara min na transition in kɔnɔna na pour que jamana in bɛ se ka basigi ko anw an tɛ se k'a fɔ ko an b'u kɔ dɛ anw b'a cɛma de donc k'a jira fana k'a fɔ ko an ka finitigiw gouvernement ye nin hakilinaw min fɔ nin ye gouvernement bɛ wale min kan su Asimi Goyita ka leadership kɔnɔna na k'a fɔ ko sɔrɔdasiw an dalen bɛ an yɛrɛ ka Mali sɔrɔdasiw de la yanni an k'a fɔ an b'an jigi sɛmɛ mɔgɔ wɛrɛ la donc ko an jigi dalen bɛ o sɔrɔdasiw min kan ko o sɔrɔdasiw b'o o jigiya fa la bi ko donc ko an nisɔndiyalen b'o la parce que a kɛra sababu ye ka danaya kura don sɔrɔdasiw yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛla la ka tila ka danaya kura don sɔrɔdasiw ni jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛla la ko an y'a ye an y'a mɛn ɲɛdimi fura de don kɔnɔdimi fura tɛ ko Asimi Goyita a n'a ka gouvernement ani Choguel n'a ka gouvernement u bɛ baara min na bi ka maramafɛn ɲɛnama ɲini ka di an ka cɛfarinw ma mun ye an ka tenitigiw ye ko ɲɛdimi fura dɔ don bi ko kɔnɔdimi fura tɛ ko an y'a ye a y'an b'u fo k'u waleɲuman dɔn k'u barikada parce que maliyɛnw k'u sigilen bɛ n'o ye e ko o baara fɛn o fɛn bɛ kɛla nin ye ka tila ka mɔgɔw sugandi jamanadenw cɛma ka an ka armée ka renforcer ni cɛw ye cɛw min pour que ka jamana in a yɛrɛ bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ ko jamana belebeleba de don
ko pour que jamana in bɛɛ bɛ se ka lakana cogo min na f'an ɲɛ b'o la fana o fana baara nin bɛɛ lajɛlen bi kɛla ni wari jumɛn ye a bɛ kɛla ni kasabi jumɛn ye a bɛ kɛ ni Mali yɛrɛ ka nafolo ye donc o b'a jira ko wari min n'a bɛ bɔla an ka jiginɛsoba kɔnɔna na ko a bɛ taalen sira ɲuman fɛ parce que an ka wulikajɔ kɔnɔna na an kun ye kɛlɛ kɛ k'a fɔ ko nafolo min a kun kan ka don an ka armée na ko IBK n'a ka cɛladenw a n'a ka gouvernement ninnu k'u y'a daraki k'a kɛ fɛn wɛrɛ ye 1200 et quelques milliards min tununa jamana in kɔnɔna na a kɛra sababu ye ka mɔgɔ caman tanya an ka finitigiw la ka civil caman tanya parce que maramafɛn kun ti sanna a san cogo la hali ni min sanna i b'a sɔrɔ avion cloué au sol char combat en carton o ye mun las'an ma bi an nisɔndiyalen no parce que an ka réfugiés min bɛ bɔla kɔfɛ ani jamana yɛrɛ kɔnɔna na n'u bɛ seginna u sigiyɔrɔ kɔrɔw la a kɛlen bɛ sababu ye bi ko o sababu kɛlen bɛ ko an ka suguw min bɛ jɔ duguw ni ɲɔgɔn cɛla la an bɛɛ lajɛlen b'a dɔn suguw tun bɛ jɔ cogo min na ko suguw bɛnna ka kuraya o baara kɔnɔna na ko donc ko an ka foli ni an ka waleɲuman dɔn k'a bɛ gouvernement ni président de la transition ye o cadre kɔnɔna na ko sisan min ye ambassadeur de France o gɛnlen ka bɔ an ka jamana kɔnɔna na ko an ka gouvernement a y'a ka kɛta kɛ parce que bonya ti yɔrɔ o yɔrɔ ladamu ti yɔrɔ o yɔrɔ maliyɛnw ti don o da fɛ anw ye jamana min bɛ mɔgɔ bonya an ye jamana min ye jatigiya jamana ye mais anw ye jamana ye ko wɛrɛ ti kɛ anw na an faso la donc ko gouvernement y'a ka baara kɛ a décision an b'a fo bi an b'a waleɲuman dɔn a kɔnɔna na ka tila k'a fɔ ko CEDEAO an ka gouvernement bɛ parce que mɔgɔw k'a faamuya Mali ye jamana ye anw ye sigikafɔ jamana ye anw ye bɛnkan jamana ye anw ye yɛrɛdɔn jamana ye an ka gouvernement anw ma deli k'a fɔ ko an bɛ kuma tigɛ an ni mɔgɔ ni ɲɔgɔn cɛ o ma deli ka kɛ jamana in kɔnɔ mais an ko de ko ni kuma in bi kɛ a ka kɛ bonya kɔnɔna na a ka kɛ jamanadenw hakilina kɔnɔna na o de kɛra sababu ye ka na ni transition ye ko CEDEAO jamana ninnu k'u k'a faamuya k'a fɔ ko transition da ma deli ka tugu u ɲɛ n'an ko an b'a fɔ k'a fɛrɛfɛsɛya ko n bɛ se nin na bi k'u ka sabali u ka sabali k'a kɔrɔ kɛ mun ye don nataw la minnu bɛ sen na n'i ko dɔ ka diɲɛ ka wuli k'e yɛrɛ sigilen to a kɔnɔna na diɲɛ ti wuli k'i sigilen to a kɔnɔ dɛ donc ko sisan k'a fɔ ko u bɛ sen kura min taamana nin ye ko k'a fɔ gouvernement ɲɛna ko jamanadenw ko an jɔlen b'u kɔ k'a sababuya kɛ jamanadenw hakilina o de kan ka waleya ko an m'a fɔ ko sira wɛrɛ ka ta dɛ ni kɔngɔ n'a ka kan ka muɲu an b'a muɲu n'an ka kan ka fɛn wɛrɛ bololatigɛ an b'a bololatigɛ ko mais ko jamanadenw hakilina ye min ye ko an bɛ to o taasira de kan ni Ala ka jɛ ye o ye M5RFP ka kumakan ko sisan k'a fɔ fana k'a jira k'a fɔ ko assise nationale de la refondation min kɛra ko jamanadenw ye wulikajɔ min k'a kɔnɔna na ministre Ikasa i bɛ salle nin kɔnɔna na an b'i fo ko o assise min kɛra ko jamanadenw ye wulikajɔ min kɛ ko jamanadenw ye baara min kɛ a kɔnɔna na ka miiriyataw min di ko miiriya ninnu kɔrɔ kun tɛ ko an bɛ taa élection na a nɔgɔni fɛ sisan dɛ ko maliyɛnw ko kungo wɛrɛ banna min ka jugu ni an ka taa élection na ko maliyɛnw ko anw hakilinata ko n'i y'a mɛn diɲɛ ka di k'i yɛrɛ b'a kɔnɔna na k'o ye lakana ye fɔlɔ ko lakanabaliya min bɛ jamana in kɔnɔ k'a sababuya kɛ mɔgɔ juguw min nana ka na an ka jamana buruja k'an ka jamana ci k'a filenkolon ci ko anw hakilina fɔlɔfɔlɔ ye ko lakana in bɛ se ka sabati an ka jamana kɔnɔna la ko o kɛra maliyɛnw ka hakilina fɔlɔfɔlɔ ko a filanan ye min ye k'a bɛ fɔ min ma ko réforme n'o ye bayɛlɛmaw ye
an ka jamana yɛrɛ jɔ sen kan n'o ye réforme ye ko o ka gɛlɛ anw bolo ka tɛmɛ olu bɛ girin na k'an ka taa élection na ka Sonsorobugu wele ka Sonsorobugu sigi ko anw hakilinata t'o ye dɛ ko anw ko ko jamana in ka ta ka bɔ k'a bila rail kan pour que don nataw la an fana bɛ se ka terrain kɛ vun ka taa n'an yɛrɛ ko an bɛ jamanadenw fo o cadre kɔnɔna na ko M5 RFP mɔgɔ o mɔgɔ n'i ko ko farafinna a yɛrɛ b'a dɔn an ka Mali constitution kɔnɔna na anw de ka constitution kɔnɔna na a sɛbɛnnen bɛ fiman k'a sɛbɛn jɛman kan k'a fɔ ko hali n'an kan ka danfara bɔ an ka jamana na ka di unité africaine kama ko anw jɛla n'a ye politique ko kuma t'o ye o ye maliyɛnw dusukun ye k'a sababuya kɛ anw ko farafinna anw ko Mali ko donc ko farafinna jamana fɛn o fɛn wulila sisan k'a fɔ ko I hakilina bɛ anw ka degun in na ko farafinden fɛn o fɛn wulila bi k'a fɔ ko farafinna de ye diɲɛ avenir nata ye ko farafinden fɛn o fɛn wulila k'a fɔ ko degun min bɛ Mali kan ko a bɛ ko mulu kan ko an b'u fo k'u waleɲuman dɔn ko an y'a dɔn k'a fɔ ko dɛmɛba wɛrɛ banna min tɛ jugu ninnu ye ko o cadre kɔnɔna na sa an balima Sénégalais min ye hakilina ta ka taama daminɛ Sénégal Dakar ni Bamakɔ cɛ 1300 km u b'a kɛ olu senna ka na ko anw ko olu bɛ se an fɛ yan don min na an bɛna wuli ka jɔ kɛ ka u kunbɛn u yɛrɛ k'a dɔn k'a fɔ k'u ye taama min kɛ nin ye k'u m'a kɛ fufalaki k'u y'a kɛ diɲɛ kama k'u y'a kɛ Mali kama ka tila k'a fɔ tuguni ko jamana dɔw bɛ yen an tɛ se ka kuma in kun cɛ cogo si ma n'an m'u tɔgɔw fɔ o ye Fédération de Russie ye Vladimir Putin o ye Chine jamana ye o ye Turki ye ani dɔwɛrɛ n tɛna n da maga olu bɛɛ la nin kɛnɛ in kan olu min ye an jugu numéro 1 n'o ye Faransi ye bi ko ka résolution bloquée k'a bloqué Nations Unies na an y'a fɔ a mɛnna dɛ depuis M5 kɛlɛ bɛ daminɛ waati min na k'a fɔ ko résolution fɛn o fɛn bɛ taa Mali tɔgɔ la Nations Unies na olu de b'a darakiw fɛ olu de b'u hakilinata k'a kɔnɔna na olu de bɛ taa n'a ye Nations Unies na ka to o bloqué pour que ɲangeta foyi kana sɔrɔ diɲɛ na ka se Mali ma olu min y'o kɛ ko an b'u fo k'u waleɲuman dɔn n'a ye ko anw tɛ fitiriwale ye dɛ ko Mali tɛ fitiriwale jamana ye k'a fɔ tuguni ko charte min révisé la sisan CNT fɛ ko gouvernement hakilina tɛ dɛ k'a fɔ ko Choguel y'a kɛ ou bien Assimi y'a kɛ o tɛ dɛ an ye assise nationale de la refondation min kɛ monsieur le ministre tulo bɛ na o résolution dɔ de tun y'o ye o résolution min y'o ye ko y'anw M5 hakilinata de ye ko o de waleyala o dongo la ko anw b'an yɛrɛ y'a kɔnɔna na ko an b'a dɔn fana ko a bɛna kɛ sababu ye ka maliyɛnw kala ɲɔgɔn na davantage o tɛmɛnen kɔfɛ ka tila k'a fɔ ko M5 RFP ka 10 points les 10 points point 10 tome 10 ani mesure 17 ko bibi na an bɛ se k'a fɔ ko gouvernement bɛ hakilina min kɔnɔna na a bɛ baara kɛla ni hakilina min ye ko an ka kɛlɛ kɔnɔna na ko an ɲɛ bɛ a waleyatɔla la ko maliyɛnw k'a faamuya fana ko yuruguyurugu kɛlɛli ko mɔgɔw kana miiri k'a dabilalen don dɛ k'a bɛ senna ko gosili bɛ kɛla dugu ma cogo min na a bɛ kɛla ten ka yɛlɛ maliyɛnw k'a faamuya ko a résultat hali ni mɔgɔ m'a mɛn ko n'i ye tribunal mɔgɔw ni justice mɔgɔw ɲininka o bɛ dɔ f'i ɲɛna la ko o tɛmɛnen kɔfɛ an b'a ɲini hali bi an b'a fɔ ministre ɲɛna n'o ye ministre min bɛ baarako kunna ko hakilina min bɛ yen bi musow an balakaw ani sifinlakaw u ka baarako ko hali bi ko dɔ bɛ kɛla dɛ ko hali bi ko dɔ ka fara cɛsiri kan ko dɔ ka fara cɛsiri kan pour que u bɛ se ka baara sɔrɔ cogo min na ka tila k'a fɔ gouvernement ye ko cadre stratégique permanent min n'a bɛ yen n'a ɲɛmaaya ni gouvernement y'i bolo d'a kan bi k'a kɛ Mali yɛrɛ ta ye parce que fɔlɔ a tun bɛ don daw min fɛ fɔlɔ bɛɛ lajɛlen faamuyali sɔrɔ a la
fɛn tigi tan bɛɛ lajɛlen bɛ nasila kɔnɔna la ko a bɔra o cadre kɔnɔna na ko gouvernement ye a jɔyɔrɔ min minɛ o kɔnɔna na bi ko an b'a ɲini gouvernement fɛ ko accord min n'a a sɛbɛnna Algérie ni a bɛ fɔ ko accord pour la paix et la réconciliation ko assise nationale de la refondation ko maliyɛnw faralen ɲɔgɔn kan ko an y'a ɲini k'a fɔ ko a relecture ka kɛ donc ko an pereselen bɛ a ko kɔnɔna na ko parce que k'a bɛ se ka na ni basigi wɛrɛ ye jamana kɔnɔna min ni ci ko ka tila k'a fɔ ko comité de suivi assise nationale de la refondation k'a fɔ fana ko o comité de suivi ko k'a ɲini ko joona joona ko a nɔ kaliman fɛ parce que an ye nin kuma caman fɔ k'a fɔ ko réunion fɛn o fɛn mana fɔ ko ni décision fɛn o fɛn nana k'a bɛ don tiroir kɔnɔ État ma bila tiroir kɔnɔ parce que an ye CNT relecture ye rapidement mais ko a tɔw min bɛ senna nin ye ko maliyɛnw sigilen bɛ ko a nɔ gani fɛ kalaya la ko a bɛɛ ka se ka ɲɛnabɔ donc ko o recommandation min fɔra nin ye ko donc ko o comité de suivi ko k'a ɲini gouvernement fait k'a ɲini président de la transition fait ko kalaya la ko ka bila en place parce que an y'a fɔ ko assise ninnu ko c'est souverain ka tila k'a jira maliyɛnw na k'a fɔ aw ɲɛna hali bi ji a jigi ye a fɔ jɛgɛ jigi ye ji de ye dɛ Mali jigi ye maliyɛnw de M5RFP ko k'a fɔ aw ɲɛna ko M5RFP ye hakilina de ye mɔgɔ o mɔgɔ ko ko Mali mɔgɔ o mɔgɔ ko ko Mali kura mɔgɔ o mɔgɔ ko ne filila ko n bɛ segin kɔ ko ne ta in tun tɛ tiɲɛ ye anw bolo o bɛɛ ye M5RFP den dɔ ye anw bolo o bɛɛ ye M5RFP den dɔ ye donc doni min bɛ yen yanni an k'an jigila bɔ k'a fɔ ko an bɛ mɔgɔ wɛrɛ wele o kana an dɛmɛ an ka doni in na ko doni ko an yɛrɛ y'a ta déjà a b'an kunbiriku kan ko n'a sera an disi ma ni Ala ka jɛ hali ni mɔgɔ min bolo don an kɔrɔ an yɛrɛ na se k'a lase an kunkolo camancɛ la donc ko ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn k'a fɔ ko an ka musow maliyɛnnu Mali musow ani Mali denmisɛnninw ani maliyɛn bɛɛ lajɛlen ko an k'an janto an yɛrɛ la ko janto yɛrɛ la k'o kɔrɔcogo k'o ka ɲi ko jugu n t'a dɔn o ye tiɲɛ ye mais n'i y'a dɔn ka ban a minɛli i yɛrɛ ka kan ka fɛɛrɛ dɔ sɔrɔ o la donc k'a fɔ ko transition an bɛ dubabu k'u ye tare tare an bɛ dubabu kɛ an yɛrɛ ye ko peuple malien ko an bɛ dubabu kɛ u ka to jɔlen ko an bɛ an danbama masa n'o ye Ala subahana taala ye ko an b'a deli hali bi Mali Ala ka a jɔ Ala k'a jɔba Ala k'o jɔ ko an b'a fɔ ko Mali a bɛ jɔ ni Ala ka jɛ ye jugu u bɛ bɔ a kɔnɔ wasalamu kunamana dogibaru kuma sera naumana kunamana tiɲɛdi kunun do naumana hali bi ka sabani camancɛ fanga tacogoya ye min ye jɛkulu dɔ ye n'u olu bɛ wele ko collectif de 5 ans ou plus olu ka jɛkulu a tɔgɔ tɛ dɔwɛrɛ ye min ye san 5 ye walima dɔ ka fara san 5 kan camancɛ fanga yɛrɛ tacogoya la u ka jɛkulu tɔgɔ dala o de la olu fana ye barosigi kɛ ka se ka ɲɛfɔli kɛ Mali basigi ani Mali kura joli tacogoyaw la u ka seerew fana an ka jango lamɛn ɲɔgɔn fɛ. Nin ye miiriya ɲuman don bari k'a fɔ an ka ɲɔgɔn dalajɛ ka kuma jamana kunko kan ale ɲɔgɔn miiriya ɲuman fila tɛ bari ne y'an b'an sinsin an ka jamana kan an nana jamana de dilannen sɔrɔ yan nɔ awa mun y'a dilan m'a dilan cogoya wɛrɛ la ni sigi ka fɔ tɛ ka bɛn kuma la ne y'an b'an disi gosi k'a fɔ empire du Ghana empire du Mali empire Songoyi olu nana fara ɲɔgɔn kan ka kɛ jamanaba kelen ni Mali tɔgɔ ye ni Mali y'o tɔgɔ ta kuma de y'a kɛ u y'i sigi ka kuma de ka fɔ ka bɛn kɛ mɔgɔ kana sɛgɛn kuma la an kana ɲinɛ kuma kɔ an b'a fɔ tubabuw b'a fɔ ma ko dialogue n'an ɲinɛn'o kɔ dɔrɔn a b'a kɛ tiɲɛli ye nin min filɛ nin ye nin ye taninba de bari fɔlɔ tun ni kumaw tun kɛra a lasebagaw olu fana tun bɛ yen nɔ n'a bɛ fɔ k'a fɔ ko faamaw ka porte parole olu de tun b'a lase mɔgɔw ma gansilikɛlaw nka n'i y'a ye bi
n'an b'a fɔ an ka tradition ni modernité an k'u don ɲɔgɔn na o ye an b'an sinsin min kan n'o ye tradition ye maintenant modernité ni min filɛ sisan nɔ awa mɔgɔ tɛ bila média ni téléw contre la parce que ninnu bɛ kuma lase yɔrɔ dɔ anw yɛrɛ sen ma se yɔrɔ min na u bɛ kuma lase dugu dɔw la an sen ma se u bɛ kuma lase kɔkanna na an sen ma se donc an bɛ min fɔ ni sinsinbere ɲuman don nin n'a bɛ taa ne y'a ye a bɛ fɔ k'a fɔ awan ka baarakɛɲɔgɔn ye awa journalistew ye olu fɔlɔ ye premier défenseur des droits de l'homme ye a mana kɛ cogo cogo bari ko mana kɛ misikala jalatini ye ko mana bonyaya journalistew de b'a lase n'olu ma lase a tɛ ko dɔn ni min filɛ nin ye aw ka collectif ka tournée min bɔra Segu a Mankutu dans Chita la a taara diɲɛ seleke naani bɛɛ fɛ parce que a bilara réseaux sociaux kan ne ma taa n y'a sɔrɔ a kɛra komi n'a fɔ n yɛrɛ tun bɛ kɛnɛ kan ye a jamako ani ayiwa maire minnu bɔra kɛnɛ kan ni hali partout ye u tɛ sɔn ka bɔ n'a ye parce que don min bi ka kan ayiwa lagosili kɛra ayiwa adamadenya la an tigɛra ɲɔgɔn na parce que wale dɔw bangera bi mɔgɔ tun t'a dɔn k'a fɔ ko walew tun dogolen bɛ yen nɔ i b'a ye ni mɔgɔ bɛ tigɛ ɲɔgɔn na c'est parce que wale dogolenw de bɛ yen n'i b'a ye dogolenw bɔra kɛnɛ kan dɔrɔn ayiwa bɛɛ b'a fɔ a karisa an tun t'a dɔn aw bɛ na karisa an tun t'a dɔn aw bɛ na karisa an tun t'a dɔn aw bɛ na maintenant olu de nana da kɛnɛ kan ten kuma yɛrɛ bɛ mun bolo bi kosɛbɛ yɛrɛ kuma bɛ min bolo bi o ye mɔgɔw b'a fɔ sisan nɔ bɔn minnu bɛ fanga la n'u ko ko surasi damaw de don fɛn min olu kuma tɛ tiɲɛ ye fɔlɔ parce que surasi damaw tɛ fanga la o mouvement min kɛra bɛɛ y'a ye Mali kɔnɔ yan nɔ k'a daminɛ 2017 ka n'a bila ayiwa 2018 kɔnɔ ka n'a bila 2020 kɔnɔ minnu kɛra le 5 juillet minnu nana kɛ ayiwa juillet fana kɔnɔna la bɛɛ y'a ye k'a fɔ ayiwa jama bɔra fanga awa lagosira fanga banna maintenant pour tiɲɛli kana kɛ ninnu ni bolo ma bɔ ka ayiwa tiɲɛli dan sira la n'o tɛ ni a tun ma kɛ ten a tun tiɲɛli awa a bɛ fɔ san 1000 san 2000 ɲinan kɔ o de yɔrɔ dɔ donc mɔgɔw kana miiri k'a fɔ dɔrɔn kɔfɛ mɔgɔw b'an bila ɲɔgɔn na k'a fɔ ko junte de bɛ pouvoir la junte mana min fɔ tiɲɛ t'o la o civiliw bɛ fanga la a yɔrɔ bɛɛ ɲugo la junte ni awɔ b'a fɔ ma ko junte u ni bɛɛ bɛ baara la ɲɔgɔn fɛ hakilinataw bɛ fɔ hakilinata fɔli dama tɛ fana k'a fɔ ko n taara ni président an y'an sigi an ye kuma kɛ o mɔgɔ ni hakilinataw bɛ se ka ɲɔgɔn faamu aw kuntilinata bɛ se ka kɛ kelen ye aw miiriw bɛ kɛ kelen ye aw ka baarakɛ bolo bɛ se ka kɛ kelen ye k'a sɔrɔ hali aw m'aw sigi k'a fɔ ayiwa aw bɛ ɲɔgɔn ɲɛ ka bɛn fɛnw de la ni min filɛ nin ye sisan nɔ n'a bɛ kɛ ka fɔ n ko mɔgɔw jimin sira de don an ye panel baaraw kɛ ka na assise nationale de refondation k'a kɛ yan nɔ a kɛra yan nɔ dɔgɔkun 2 ka papiyew ta ka a di awa président de la transition ma n'o ye Assimi Goïta ye ka tila k'a di premier ministre Choguel ma kumakan minnu bɔra o kɔnɔ olu kumakanw olu jɛlen don transition yali awa wagati jumɛn don bari kuma taara yɔrɔ min bolo gɛlɛ fɔlɔ min dira bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ février nin tun kɔnɔ élection tɛ se ka kɛ bɛɛ tun b'a dɔn bari awa mun b'an dɛmɛ n'olu ye kɔfɛ mɔgɔw yɛrɛ nanzaraw yɛrɛ k'u b'an dɛmɛ olu yɛrɛ b'a dɔn fana parce que n'i y'a min kɛ élection kɛ yɔrɔ la i yɛrɛ sen bɛ se ka se yen n'i y'a min kɛ élection kɛ yɔrɔ la dugudenw yɛrɛ fana bɛ se ka kɛ yen parce que bɛɛ b'o dɔn mais komi ni fɛn min don ni awa force internationale mana fɛn min ta k'a da mɔgɔ kan i tɛ se k'i yɛrɛ b'a la parce que olu de b'a ko fɔ olu de b'a kumaw labɛn n'o tɛ bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ wulakɔnɔdugu minnu bɛ yɔrɔw la n'u ka mɔgɔw bɔra yen n'aw b'u jate adamadenw ye aw b'a to u ka s'u ka yɔrɔ n'aw b'a fɛ u ka compter aw b'a to u ka s'u ka yɔrɔ n'u ser'u ka yɔrɔ maintenant u fana bɛ se ka kuma mais aw b'a kɛ olu bɛ kɔfɛ dɔw bɛ Niger dɔw bɛ Burkina dɔw bɛ Algérie dɔw bɛ Mauritanie awa u bɛ dɔw taara fo Ghana yɛrɛ dɔw taara fo Algérie bon maintenant olu tɛ aw y'o kan k'a fɔ o ye élection bɛ se ka kɛ a bɛ se ka kɛ donc a bɛ komi aw t'u jate quoi a bɛ komi nanzara tɛ an ka adamadenya a t'a jate a bɛ min jate dɔrɔn sɔrɔfɛn minnu b'an ka dugu la mɔgɔ kɛra dɔrɔn n'u ni mɔgɔ bɛ bɛn min na sɔrɔfɛnw na mais adamadenw yɛrɛ k'a fɔ an ye farafin min ye u b'a fɔ k'a fɔ k'u bɛ lutter contre le racisme nkalon don dɛ
tiɲɛ si t'a la n'o tɛ ni tiɲɛ b'a la adamaden ma bɔ adamaden na o adamaden bɛ ka kan adamaden bɛ ka kan hali fantan ani faama jamana ko la bɛɛ ka k'a la i ka wari kɔni y'i ta ye i ka sɔrɔ y'i ta ye mais n'a nana jamana ko la bɛɛ ka k'a la aw b'a to fo mɔgɔ minnu bɛ duguba kɔnɔ mɔgɔ dɔrɔn tɛ awa Mali ye wa duguba kɔnɔ mɔgɔ tɛ bali o wulakɔnɔ mɔgɔ minnu bɛ yen Mali yɛrɛ bɛ bibilo de kan parce que olu de ka sɛnɛ b'a to n'an bɛ balo mais mɔgɔw t'u ka yɔrɔ la aw y'aw kan to k'a fɔ mɔgɔ minnu t'u ka yɔrɔ la bon an tɛ jate k'u la bon sisan n'aw bɛ se ka kɛ élection kɛ mɔgɔ i tagamatɔ n'i b'i kɔ filɛ c'est que i b'a dɔn fɛn dɔ b'i kɔfɛ kɔni aw nana transition ta k'a bila awa kalo min na bɛɛ y'a dɔn a tɛ se ka k'o kɔnɔ maintenant ninnu y'a yira mun bɛ fanga la k'a tɛna se ka bila a tɛ se ka k'o kɔnɔ mɔgɔ wɛrɛw y'a yira da wɛrɛw y'a fɔ min n'olu da yɛrɛ tɛ kelen ye k'a fɔ a kɛli a kɔnɔ a ka gɛlɛn maintenant a miiriya ɲuman nana k'a fɔ awa an ka assise nationale de la refondation an k'a kɛ n'a kɛra ni min bɔra o kɔnɔ o bɛ k'an taama bolo ye mankan nana b'o fana kɔnɔ olu ko a non assise nationale ani refondation ko o ni awa transition durée k'u tɛ ɲɔgɔn ye sira la mɔgɔ bɛ se k'o fɔ a n'i bɛ adamadenw de mara n'o adamadenw de kan ka ɲɔgɔn dalajɛ ka kuma mais aw bɛ se ka fɔ cogo di k'olu tɛ ɲɔgɔn ye sira la élection bɛ se ka kɛ cogoya jumɛn na k'a fɔ ko o de ye jamana kunko ye ko jamanadenw bɛna ɲɔgɔn dalajɛ ka bɔ village la ka na commune na ka bɔ commune na ka na cercle la ka bɔ cercle la ka na région na ka bɔ région na awa ka na fɔ niveau national la aw ko ko o tɛ jate ko min bɛ jate sɔrɔ kalafili de or kalafili processus dɔ de don parce que kalafili dɔrɔn tɛ dɔrɔn k'a fɔ an ka tugu ɲɔgɔn kan ran na ka taa voter urne na o dama tɛ o ɲɔgɔn kuma fɔ de don ani haminanko aw ko ko a ye ko tɛ se ka bɛn ko tɛ se ka bɛn parce que n'an ma taa u tɛ ɲɔgɔn ye sira la u bɛ ɲɔgɔn ye sira la parce que i bɛ taa mɔgɔ minnu mara i b'u lamɛn kɛ i b'u lamɛn o de assise nationale refondation o nana kɛ bon a tɛ gafe kɔnɔ k'a fɔ ko transition yɛrɛ kan ka taa nin wagati dama na a t'a kɔnɔ nka mɔgɔw de miiriya nana bɔ n'a ye k'a fɔ aw kana taa sunjɛ ɲɛnama kan aw bɛ nin fɛn fɛn fɔla fɛn ɲuman don constitution dilanni ye fɛn ɲuman de awa an ka budget kuma o ye fɛn ɲuman de an ka ayiwa droit de l'homme kuma o ye fɛn ɲuman de mais yanni aw k'o dilan yala a bɛ se ka dilan nin wagati kɔnɔ mɔgɔw y'a ta k'a don a kɔnɔ daw y'a ta k'a don a kɔnɔ manipulation tɛ dɛ parce que an ne ye membre du panel kɔrɔ de ye mais bada an ma discuter a kɔnɔ k'a fɔ ko a bɛ don ta a bɛ bɔ ta an y'a fɔ n'a nana kɔnɔ an t'a bali n'a nana an t'a bali mais an kɔni an t'a inscrit à l'ordre du jour la k'a fɔ ko a va durer de la transition mais n'a nana mɔgɔ t'a bali mɔgɔ fana ma bali a kuma kɛra ten de awa ne ni nin jama yɛrɛ ka ɲɔgɔn dɔn n'a kɛra an mirinataw a ma sɔrɔ panel a ma sɔrɔ ANR de kɔnɔ assise nationale la to an ka haminanko parce que ne yɛrɛ ye porteur de 5 ans de ne hali n sigilen bɛ panel kɔnɔ 5 ans de bɛ n dusukun na au plus même n dusukun na mais comme yen t'a fɔra ye parce que a fɔra haminanko ye min ye an kana yira an bɛna panel la an ye neutre de an t'a haminanko yira mais ni assise kɛra ni ne ye mɔgɔw y'a kɔnɔ mun ye san 5 ye fo dɔw ko ka taa san 5 kɔfɛ an miiriyataw kɛra kelen ye n dun tun t'u dɔn m'u dɔn n'u ma deli ka don ka tɔn na n'u ma deli ka sigi yɔrɔ kelen n yɛrɛ bɛ n dama tɔn la an filɛ an ma bɛn yan sisan an bɛnna sisan fo k'an sigi ka kɛ kɛnɛ kelen kan fo ne yɛrɛ kɛra membre du collectif ye o yɔrɔ de don mɔgɔw b'o kuma minnu fɔ tiɲɛ t'olu la manipulation ko kuma tɛ mɔgɔw de hamina u y'a fɔ ninnu t'a fɛ kɔfɛ mɔgɔw de parce que i b'a dɔn fɛn dɔ bɛ adamadenya la olu b'a miiri k'a fɔ ko farafin i ye fɛn min ye dɔrɔn i b'a fɔ dɔrɔn a b'a appliquer mais tiɲɛ t'o la o mais olu bɛ san 5 yɛrɛ ye fɛn ye jamana dilan na an ka taa b'a kuma minnu fɔ n'aw k'an ka taa an ka kɔrɔlen ko de kan maliyɛnw t'o de fɔ la opposition b'a fɔ mun bɛ ayiwa fangaba bɛ olu b'a fɔ mais mɔgɔ tɛ t'o fɛ o mɔgɔ b'a fɔ dɔrɔn kuma de fɛ n'o tɛ n'an bɛ taa an ka awa kɔrɔlen ko de fɛ nin tɛ nin ye wa nin gafe filɛ ne ma nin sɛbɛn nin gafe sɛbɛnna par Djibril Tamsir Niang a y'a sɛbɛn bi komi anw nana dɔrɔn par hasard organisé don u tun bɛ n bolo nin y'a réédition ye nin tilala ka bɔ yen nin tilala nin fana filɛ nin ye o y'a sɔrɔ awa Cheikh Oumar Sissoko bɛ ministériya la nin kuma kɛra a filɛ nin ye ka tila ka bɔ yen nin min fana filɛ nin ye nin tilala par Youssouf Tata Cissé fɛn na bɛnnenw don u bɛ ne bolo kɔrɔ nin bɛɛ kɔnɔ Mali transition tubabu tɛ transition fɔ an ye dɛ
transition kɔrɔ ye ka bɔ fɛn dɔ kɔnɔ ka na fɛn dɔ kɔnɔ tubabu t'a fɔ an ɲɛ dɛ u t'a fɔ an ɲɛ u t'an dege a la parce que an ka mɔgɔw b'a dɔn Sumanguru Kante a ye Manden mara a ma kɛ san 30 ni kɔ ɲɔgɔn ye o de ma fɔ ka a bɛɛ don ɲɔgɔn na tuma min na u y'u sago sɔrɔ u sago sɔrɔlen tuma min na n'u sera bataille de Kenya la n'u sera Sumanguru Kante la mun kɛra mais fanga ma taa ten o. Kubali i ka teli bi dɛ